Sidiki ko kalama. Aisha. Ana. Ko la sa ni cɛman wɛrɛ t'e bolo ni Sidiki tɛ o kuma ne de ko ko sabali sa kana na kuma sugu dɔw fɔ sa. Kana cɛman ko kuma foyi tɛ an nɔgɔ. Buramuso mankan tɛ ka dingɛ la koyi. O mankan tɛ ka dingɛ la o yɛrɛ kan ka kɛ e sankɔrɔta ko de. Ɛɛ Sidiki nɔ t'a ba saya de koyi. Ne ka min f'i ɲɛna. Denkɛ nin cɛsiri ye diyagoya ye. Surtout du kɔnɔ n'i ba sara. Ka muso wɛrɛ kelen k'i ba place ta. I bɛ sɛgɛn. Waliden tɛ kɛ mɔgɔ den ye. Ne ba ka saya. Ne ba ka saya. A bɛ ka mun da ne kan bi. A bamuso bɛ to ka taa mansinso la kɛ mugutɔ min bɛ to ɲɔ sitaw kɔ kɛ a b'o de ta ka to kɛ to ye ka d'u ma hali ninnu tɛ malo kelen ma. Ne bɛ fari ka ɲi a kan tantɔ. Ma tulu kɛmɛ kɛmɛ. Joli e bɛ ka kuma min fɔ nin ye lagare mɔgɔw ka gɛrɛn ka di ni kalan ye i b'o de f'i ɲɛna gɛrɛn ka di ni kalan ye kana siga ma Joli mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ ko jaani ka di ɲɔgɔmɛ ko kɔra kuluko de b'a bali. Ɔ mun na sa donc kalan ka di e ye kalan ka di ne ye mais wari de tɛ ne bolo se tɛ yen. Ne y'a f'i ɲɛna ko du kɔnɔna ko ninnu n'i k'i ɲɛ ta u kan fɛn nin bɛ ban de o. Ninnu bɛ bɛɛ ban don dɔ la i b'a fɔ ko fɛn ma deli ka kɛ. Chaque fois ne ko k'e b'i miiri nin na i tɛ kɛ hadamaden ye o. Miiri ye diyagoya de ye cɛbakɔrɔ. N b'a dɔn miiri ye diyagoya ye cɛbakɔrɔ ma mais a tɛ ban o fana ye ko wɛrɛ ye dɛ.